Ɲininkali min kɛ ko jumadon suratu sajada sunna don a ka kalan fajiri fatiya kɔfɛ, arakan fɔlɔ fatiya kɔfɛ ka suratu sajada kalan ka fara kan fajiri arakan filanan, sɔgɔma arakan filanan fatiya kɔfɛ hali ata alal insan. Ninnu ye sunna ye u ka kalan fajiri don, jumadon fajiri sali la. Mais dɔnnikɛbaaw k'a kanuna n'i y'u kalan wagati dɔ la, wagati dɔ i k'u bila. Mɔgɔw kan'u jate minɛ ko wajibi de don. Ciden tun tɛ dumu ka kudayi fana juma bɛɛ. Mais ko n'i sujurura sujuru in kɔnɔ da, yala i b'a fɔ de sajada wajihi lillazi sakka samu wa basaruhu ka taa laban na, n'u ko ko dawuda ye sujuru kɛ ka min fɔ, ou bien i bɛ juman fɔ la? Dɔnnikɛbaaw ko sujudu tilawa min filɛ nin ye ani sujudu sala, k'u bɛɛ de kelen ye. Sali sujudu la, i bɛ jikiru minnu fɔ, ni sujudu fana la, i b'o o jikiru de fɔ. Mais dɔnnikɛbaaw ko ni mɔgɔ min ye ɛwa sajada wajihi nana min na, n'i y'o fana fɔ, baasi t'i k'a la. Mais sunna ye de min bɛ fɔ sali sujudu kɔnɔ, o de bɛ fɔ ale fana kɔnɔ. A ka duwawu n'o duwawu bɛɛ de kelen ye. Bon, ko dɔ ko ko ni e ye den sɔrɔ kɛnɛ ma, bon, k'u b'a fɔ i bɛ taa wolosɛbɛn dila o den suguw na k'a k'i den ye, ko o bɛ baara cogo di? A m'o de fɔ silamɛya sariya la. N ye ninnu bɛ fo ya siɲɛ joli joli. Jamana in b'a fɔ ko dɔnni bɛ yan, ko dɔnni jamana don, ko kalan bɛ yen. A kɔnɔnafiliba de bɛ ne la, parce que i bɛ masayila dɔ fɔ ka kiiri dɔ fɔ, kurana aya jɛlen de don, u bɛ ciden ka hadisa jɛlen. Mais hari bi mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ o kɔfɛ ka sikasi k'a la. Muhammadu rasulullah min filɛ mɔgɔw da la jamana kɔnɔ de, mais caman dalen t'a la, caman dalen t'a la. O n ko o de y'a to ciden ye muwaju ci ka taa yemani. A ko a ka seere kuma fila de f'u ye, n'u m'o faamu ka sɔn o ma, ko a kana fɛn wɛrɛ fɔ dɛ, parce que n'a ye fɛn wɛrɛ fɔ, a t'u nafa. Fo seere kuma fila in de ka faamu mɔgɔ bolo. Maliyɛn caman yɛrɛ bɛɛ dɛ, a caman bɛ silamɛya kɔnɔ, a caman b'a danbe ka taa sunna yɛrɛ ma dɛ, seere kuma fila de ma mɔ olu yɛrɛ de bolo fɔlɔ, janko fɛn wɛrɛ. Ni seere kuma fila in mɔna i bolo, n'i ko Ala ko tɛ, i t'a fɔ lima, i t'a fɔ kayifa. Ni seere kuma fila mɔna i bolo, n'u ko ciden ko tɛ, i t'a fɔ lima, i t'a fɔ kayifa, i t'i ka hakili dɔnyɔrɔ ɲini ye. Mais n'i y'a ye hari bi, n'u ko Ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ, n'u ko ciden ko tɛ, nin b'a fɔ lima, nin b'a fɔ kayifa, nin b'a fɔ hakili la, nin bɛ se ka kɛ cogo di? E ma da Ala la o, e ma da ciden na o. N'i dara Ala la, n'i dara ciden na, e ka hakili dɔnyɔrɔ tɛ olu fila ka kuma la. I bɛ sɔn o ma de diyagoya, i bɛ sɔn a ma de, e ka hakili dɔnyɔrɔ tɛ. Mais hari bi ɲininkaliw bɛ caya, ciden ko tɛ, Ala ko tɛ, harisi ɲininkaliw bɛ caya kan. Hari bi seere kuma fila in de ma faamu jamana in kɔnɔ yan fɔlɔ, janko n'a fɔ dɔnni tɔ bɛ yen. Ciden de ko nin yɔrɔ la Bukari ni Musilimu kɔnɔ, alihadisu muntafaqu alayhi, alwaladu lili firas wa lili ahiri alhajar. Ciden ko n'i ye jɛnɛya kɛ muso nɔfɛ, a n'a y'a sɔrɔ muso in ye cɛtigi de ye, muso in de tɔgɔ ye ko dila, cɛ ka dilan de don. A ko n'a y'a sɔrɔ muso ye cɛtigi de ye, den bɛ di muso cɛ de ma. Walili ahiri, i jɛnɛyakɛla min taara jɛnɛya kɛ a ka muso nɔfɛ, kumantiya de bɛ e, den t'i bolo. Ciden ko jɛnɛyakɛla, den t'i bolo. I taara jɛnɛya kɛ muso ka muso, mɔgɔ ka muso furulen dɔ nɔfɛ, den t'i bolo. Min furumuso ye muso ye, o de ta ye den ye. E jɛnɛyakɛla, den t'i bolo. N'i taara jɛnɛya kɛ muso de nɔfɛ, a furulen tɛ, den t'i bolo. Den ye muso n'a ka mɔgɔw de ta ye, den t'e bolo. Jɛnɛyakɛla kɔni tɛ den sɔrɔ, den t'i bolo. Donc jamana kɔnɔ yan, minnu y'a kɛ sariya ye ko a y'a yɛrɛ kɔni a kɛra hɔrɔn ye ka taa papiye dila la, k'i tɔgɔ k'a la, k'i jamu k'a la, a haramuyalen don silamɛya sariya la, a ka don i ka tiɲɛ la. Ni silamɛya sariya tiɲɛ tilala, nin den sugu ye donna i ka tiɲɛ la ka tiɲɛ ta i ka denw tɔw nɔfɛ, e yɛrɛ de kɛra sababu k'a kɛ. Yɔmali kiyama don, i ba i n'u bɛ jɔ Ala ɲɛkɔrɔ ka kiiri tigɛ ye. A tɛ don i ka tiɲɛ la dɛ, i den tɛ, a tɛ don i ka tiɲɛ la. Ba de bɛ tɔgɔ k'a la. Ni muso furulen tɛ, e ye jɛnɛya k'a nɔfɛ, a bɛ den min sɔrɔ, e ta tɛ, ba de ta don. Ba de bɛ tɔgɔ k'a la. Ayiwa, ani ba de bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta, e tɛ. An bɛ min fɔ o la, o y'o de e ka wolosɛbɛn papiye dilali ani e ka jamana laada, o tɛ se ka Ala ka sariya ladaga koyi. Laïcité bɛ fɔ aw bolo yan dɛ, jamana sariya bɛ fɔ aw bolo yan dɛ. Jamanaya sariya fɔli, o dara depuis ni bɔr'i la. Hari kaburu, i bɛ ɲininka saba in dɔrɔn de la: ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka. I tɛ ɲininka jamana yɛrɛ la, janko a sariya. Ala i tigi ye jɔn ye? I ka, ayiwa, nabi ɲuman ye jumɛn ye? Ayiwa, i tun bɛ diina jumɛn kan? Silamɛya. I bɛ ɲininka ninnu de ka kiriw ka sariya la. Pays laïcité tɛ ɲininka, laïcité tɛ ɲininka, jamana ka laada tɛ ɲininka, anw tun bɛ yɔrɔ min sariya de tun tɛ. Ala t'i ɲininka nin bɛɛ la. Nin bɛɛ b'aw bolo ɲɛnamaya de kɔnɔ. Ni nin b'i la, i bɛ dugukolo kan, i nin kana bɔ i la dɛ, i ni nin bɛɛ bɛ fara. Donc an bɛ min fɔ, jɛnɛyakɛ den tɛ e den ye. Hali ni e ye wolosɛbɛn 100 de dila a la, i den tɛ silamɛya sariya la. Ah. Bon, ko don dɔ la, k'u to sali la dɔrɔn, alimami tɔrɔmpɛla, u ye subanala in fɔ, a ma sagin, ko dɔ y'a kanto sali la ko i ye dɔ fara kan. N'a y'a sɔrɔ a tigi t'a kiiri dɔn, fɛn t'a ka sali la. Ni jahili de don, a t'a dɔn ko kuma bɛ sali tiɲɛ de, a kumana, fɛn t'a ka sali la. Mais n'a y'a sɔrɔ a b'a dɔn ko kuma tɛ bɛn sali la, kuma bɛ sali tiɲɛ, hali kuma min bɛ sali dila, n'i y'a fɔ a bɛ sali tiɲɛ, n'a y'a sɔrɔ a b'o dɔn, sali tiɲɛna a bolo. Mais n'a y'a sɔrɔ a t'o dɔn, fɛn t'a ka sali kan, parce que Maawiya delila ka kuma sali la tuma min, dɔ t'i sɔrɔ, a ko yarhamukallah. U y'a lajɛ, ko a bɛ lajɛ mun na? Mais sali kɔfɛ, ciden m'a fɔ a ka segin sali kan, parce que a t'a dɔn de, a dontɔn kura de tun don silamɛya la. Donc n'a y'a sɔrɔ nin tigi fana kumana, a t'a kiiri de dɔn, fɛn t'a ka sali la. N'a y'a sɔrɔ a b'a kiiri la, a y'a yɛrɛ tugu, sali tiɲɛna. Ahan han han. O don a ma hari mɛn. Dɛrisu tɛmɛna, an ye nin jaabiya ko ni alimami ye salamu bila, a ma tila hari yiridu la, mɔgɔw ka girin ka t'u bolo d'a ma. O don an y'o jaabiya. An ko dɔnnikɛbaaw y'a yira, n'i donna misiri la, i ni mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn ye, a ye ɲɔgɔn fɔ sani i ka don sali la, o banna. Mais ni e, sani e ka don sali, e nana, e ye mɔgɔ sɔrɔ sali la, i ni mɔgɔ min ma ɲɔgɔn fɔ, sali kɔfɛ a y'a ka jikiriw kɛ, jikiriw bannen, a bɔtɔ ou bien wulitɔ, i y'a tigi fo, baasi t'a la. Mais ni mɔgɔw bɛ min kɛ laada ye, ni alimami ye salamu bila dɔrɔn, hali jikiriw tɛ kɛ, e bɛ wuli ka n'i bolo d'a ma, ou bien e ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ kini na la, i bɛ i bolo di dɔ ma kini la, i b'i bolo di dɔ ma numan la, salamu bilalen dɔrɔn, hali a jikariw ma kɛ, o ye bidiya ye, lɛsiri t'o la diinɛ la. Ah. Ka taa da min? Ka taa da muso dɔ in fɛ yan? Ah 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 ah. Ɔ, ko muso fila b'i bolo, kelen voyagera. E ka muso fila, e ka don falen falen cogo, i bɛ don fila fila de ka kelen kelen fɛ. Kelen voyagera, yala ale ka don a bɛ daga min bɛ i ka t'u siya fɛ wa? Laɲini t'o de. Ah ah ah. Bon, ko ni voyagera, n'a donw sera, i bɛ se ka taa si a ka so kɔnɔ a kɔfɛ wa? Bon, silamɛya sariya ma wajibi kan. Ni ale voyagera, Cogoya fila de b'a la. A ka ɲininkala kana fɛn kɛ, a ka ɲi. Ni muso voyagera, cogoya fila de don. Dɔnnikɛbaaw ko n'a y'a sɔrɔ muso voyagera, e cɛ de y'a bila ci dɔ la, e cɛ de ka ci dɔ de don, a cɛ min ye, e de y'a ci, ou bien a ye baasi min kɛ, e de ka mako don, e de ka haju don. Don minnu n'a b'u kɛ voyage yɔrɔ la, a ka donw tɛ perdi. Ni sira nin fɛ, n'a nana, i b'a ka donw sara a ye, parce que a taara e de mako la. Fo n'a yɛrɛ ko n yafara dɛ, mais n'a y'a a ma yafa, e de y'a ci, a taara e cɛ de ka haju la. A bɛ don minnu kɛ taama yɔrɔ la, a ka donw tɛ bin. I bɛ si nin fɛ san'a ka na dɛ. Ni nin nana, a ye don minnu kɛ, i b'u sara a ye. Mais n'a y'a sɔrɔ muso voyagera a yɛrɛ de ka haju don, a yɛrɛ de ka haju don, n bɛ taa bɔ n ba na, n bɛ taa bɔ n balimaw la, voyage in kɛra a yɛrɛ de ka mako ye dɔrɔn, a yɛrɛ de ka haju don, a y'a ɲini e fɛ, n b'a fɛ ka taa nin yɔrɔ la, i ye jɛn d'a ma, a taara, mais a yɛrɛ de ka haju don, a taara o de la. A bɛ tile minnu kɛ yen, a ka donw binna, i b'u si nin fɛ. N'a nana fana, o sara t'i kan, parce que a voyagera ni a yɛrɛ ka haju de. Donc a ka don ninnu, a bɛ perdu o la dɛ, parce que a yɛrɛ de ka mako don, a bɛ perdu o la dɛ. I b'i si nin fɛ, n'a nana, o sara t'i kan fana. Donc faranfasiya min b'a ka ɲininkali ye, nin de don. Ahan. Bon, ko dɔ ko ale yɛrɛ bɛ sunna sira kan, a ka muso banana, sɛtanɛ banaw de y'a sɔrɔ, ale y'a furakɛ ka seko kɛ, a ma kɛnɛya. Muso ka bangebagaw ko ko ale ka muso bila ka n'u fɛ. A ye muso bila, taara ye, olu taara muso in furakɛ ni musirikiya furakɛli cogo ye. Musirikiya baarakɛlaw, olu taara muso in furakɛ olu de fɛ. Ko ko ale ka o wari fana sara. Muso fana ka di ale ye, donc a tɛ daga ka wari in sara. Wala taawanu alal ismi wal udwan, Ala ko a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la, a tɛ daga. U taara muso furakɛli min kɛ ni musirikiya ye, o wari sarali tɛ daga ale ye. N'a muso diyara ye cogo o cogo, Ala ka diya ye ka tɛmɛ muso in kan, Ala ka sariya ka diya ye ka tɛmɛ muso in kan, a tɛ daga ka wari sara. Musirikiya baara furakɛli wari, a tɛ daga k'o sara. Ah. Bon, ko an delila ka min fɔ ko musow bɛ bɔli min kɛ ka taa sɛnɛ yɛrɛw la, sutura yɛrɛ t'u la, u ni walicɛw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na forow la, u ni walicɛw de bɛ biri ɲɔgɔn kan ka sɛnɛw kɛ. Donc a dɔw yɛrɛ, hali fini ɲɛnama t'u la. An k'o tɛ bɛn silamɛya sariya la. Ko dɔ ko ale ko ko dɔ ko ale y'a faamu, ale ko a muso kan'a kɛ, ko a muso ko ale b'a kɛ. Ko an bɛ mun fɔ o la? Ko najami, an bɛ min fɔ o la fɔlɔ, irijalu qawwamun ala nisa, cɛw ka kɛ jɔbaga ye, k'u ka jɔyɔrɔ fa. O de y'a to Sali Fawzani Fawjani b'a fɔ, a ko cɛw, aw ka jɔyɔrɔ min ni Ala y'a di aw ma, a bɛ min dɛ? A dɛsɛra musow la, a dɛsɛra furumusow la, denmusow, u tɛ Ala ka sariya kadiri kɔnɔ. A ka cɛya bɛ min? A ka palasi bɛ min? Ayina qawamatikum ayyuha rijal, a k'a ka jɔyɔrɔ in bɛ min? Cɛ ka kɛ cɛ de ye, k'i ka jɔyɔrɔ fa. Wa rajulun ra'iyatu wa rajulun ra'i fi bayti ahlihi wa mas'ulan ra'iyatihi. I k'a dɔn, e cɛ, e ka du kɔnɔ gɛnnikɛla de ye. Kiyama don, Ala b'i ɲininka i ka gɛnnikɛfɛnw na dɛ. Cɛw ka siran Ala ɲɛ, u ka jɔ u ka jɔyɔrɔ la. Muso fana ka siran Ala ɲɛ, muso ka arijana. N'i y'a ye anw bɛ nin baara yɛrɛ la, musow filɛ sɛnɛ la, cɛw filɛ sɛnɛ la, mun sɔrɔla? An suturala wa? Mɔgɔ bɛ Ala sɔsɔ cogo di ko Ala bɛ e sɔn? Mɔgɔ bɛ Ala sɔsɔ cogo di ko barika bɛ don i ka kow la? Ɛ, an ma burusu lajɛ. Mun ɲana ye ɲinan? Ni mɔgɔ minnu m'a fɔ sanji dɛsɛra anw na dɛ, dɔw b'a fɔ de ko kɔnɔ sugu de nana, u y'anw ka ɲɔ bɛɛ dun ka tɛmɛ n'u yɛrɛ, k'a sɔrɔ kɔnɔ ninnu tɛ yen fana. Ni kɔnɔw ye ɲɔw dun dɔrɔn, a bɛɛ bɛ taa de. A t'a to taara yɔrɔ yɔrɔ. Mais ni aw ye sɛnɛ kɛ, san kura nana, a ye sɛnɛ kɛ dɔrɔn, ɲɔw sera dɔrɔn, Ala bɛ na ni kɔnɔw ye dɔrɔn, u b'a dun, u bɛ taa. A tɛ waaju. An kan ka miiri ka taasi de. O jamana in, nin bɛɛ ye waajuli ni miiri don. An ka taasi. An bannen bɛ nin diina min na, nin sunna min na dɛ, sarafuw ka taabolo min na, fo jamana in ka segin ka taa o de ma, sinon lafiya tɛ se ka na. O mɔgɔ bɛ se ka Ala sɔsɔ cogo di k'e bɛ fɛn sɔrɔ? Mɔgɔ bɛ se ka Ala sɔsɔ cogo di ko barika bɛ don i ka ko la? Ala ko: walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakati min as-samai wal ard. A ko ni dugumɔgɔw tun limana ni Ala ye, n'a tun siranna ni Ala ye, n ko a ka min kɛ, a y'a kɛ, n ko a ka min to, a k'a to yen, sankaba barika, dugumakolo barika, n tun b'a bɛɛ dayɛlɛ ka na u ma. Walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibuna. Mais u ye ni Ala nkalontigiya dɛ, u fana ye baara jugu minnu kɛ, n y'u minɛ n'u ka baara jugu ye. Ni muso ko ale bɛ sɛnɛ kɛ, sɛnɛ kɛ kɛ, mais i ye mun sɔrɔ? Hari hari ɲina ni sɛnɛ kɔlɔkɔlɔ dɔn, ne y'a fɔ san'a ka don dɔw ka hakili la, parce que ni ne bɛ fɛn o fɛn fɔ, tant que n b'a dɔn sisan ka mɔgɔw jan ka Mali a bɛ ka na gɛlɛ kati banbanti, ni n bɛ fɛn o fɛn fɔ, a b'a sɔrɔ n y'a ɲini kitabuw la dɛ, k'i n tɛgɛ da a yɔrɔ kan. Ni mɔgɔ min kɔfɛ ne tɛ kun min fɛ, n b'a ci yɛrɛ ma. Ni kalanna, i b'a lajɛ. Muso sɛnɛ minnu ye mankanw ni fɛn kala, n y'a sɛbɛnlen bile ma, a bɛɛ y'a da de. O hari n'a man di ye sa, i yɛrɛ ye dɛrɛla ye, taa yɔrɔ t'i bolo, i ma ko. Mais Ala ma kɔlɔkɔlɔ yira mɔgɔ la. N ko ɲina muso furulen denmisɛnnin don, a taara a ka ganforo de la, ganforo, ko a taara gan tigɛ. Kamalen dɔ tugura ko ka taa a sɛgɛrɛ ye k'a ɲini cɛ ni musoya la. Ko kamalen mɛnna a nɔfɛ, a ma sɔrɔ. A y'a dɔn a kelen b'a ka foro la, a taara ɲini cɛ ni musoya la. Tuma min muso in banna, a y'a da k'a kantigɛ ni jase. A minɛna. A ma mɛn o, han, a ma mɛn o. Ala de ka sariya de bɛ fɛn fɔ ni n'a to kolokolo ye yan, o kolokolo ma ye yan. Ne bɛ nin sɛnɛ ko min fɔ, ko sariya ma jɛn n'a ye, musow ka bɔ ten ka taa forow la, u kɛlɛ, u bɛ ɲagami n'u cɛw bɛ ɲagami. A taara ɲini cɛ ni musoya la, a banna, a y'a kantigɛ. O ye de min banna, o ɲɔgɔnna min bɛ kɛ, n'u bɛ taa ɲɔgɔn sɛgɛrɛ forow la ka nin n'a ɲɔgɔnna kɛ ɲɔgɔn na, Ala de b'a dan dɔn. I bɛ muso min tigɛ forow la, ni wa forow kɛra ɲama ye, a kɛra tun ye, cɛ min bɛ taa musow sɛgɛrɛ forow la ka n'a ɲɔgɔnna kɛ, nin de banna. Min sɔnna don, Ala yɛrɛ de b'o dan dɔn. Donc an bɛ min fɔ, a cɛ o, a muso, jamana in kɔnɔ, an bɛɛ de ka siran Ala ɲɛ. Sariya minnu bɛ kuranna kɔnɔ, sariya minnu bɛ hadisa kɔnɔ, fo an ka baara kɛ ni o de ye. An ka diɲɛ lafiya yɛrɛ b'o de la. N'an b'a fɛ don ka fɔ n yɛrɛ ka sabati, an ka lafiya yɛrɛ dɛ, garijɛgɛw yɛrɛ ka fɔ ni barika don kow la dɛ, an bɛ sɔn Ala ta in de ma. Mais nin ka na gɛlɛn ni banbanciya min b'an bolo, a tɛna ni hɛrɛ ye. O Ala k'an deli k'an segin kɔfɛ dɛ, Ala ka ɲɛ an ma k'an segin kɔfɛ. An bɛ Ala deli o de la. Ahan. Han? Bon, ko i ka jɛnɛya kɛ denmuso, ko i bɛ se ka lankolo, i bɛ se ka kɛ a y'a ka masiri la wa? La, a tɛ daga. I ka jumara min tɛ sariya la, sariyatigiw yɛrɛ dɔ fɛ, fugahaw yɛrɛ dɔ fɛ, e ye jɛnɛya kɛ ni muso, a ye denmuso min sɔrɔ i ye, fugahaw dɔ fɛ, majahabi dɔ fɛ fɛnɛ, komi safa, a ko a dagara i k'a furu yɛrɛ, ko silamɛ i den tɛ, silamɛya sariya den tɛ. Mais Ibn Usaymin rahimahullah, tuma min a ye majahabiw bɛɛ ta fɔ a ka kitabu kɔnɔ, sarahu mumtiu, a ko kuma sahalen ye min ye, i den tɛ dɛ, silamɛya denya la dɛ, mais latigɛ kɔni la bɔra e de ka lawaji la, i kana furu. Latigɛ kɔni la, e de ka lawaji don, i kana furu. Mais silamɛya sariya denmuso kɔni tɛ, denmuso min ko n'a bɛ hijabu don i la. Ahan, wa alaikum salam. Han? Bon, ko dɔw ko ko mɔgɔw b'a ko k'u b'a fɔ sarafo k'u bɛ bɛɛ bɔ diinɛ la. An bɛ min fɔ, mɔgɔ tɛ mɔgɔ bɔ diinɛ la tɛ. Mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ e b'a fɔ i ye sunnamɔgɔ ye fan dɔ la yan. Fan dɔ la, i bɛ salafu sɔsɔ fan dɔ la. Fan dɔ la, u b'a fɔ taabolo min filɛ nin ye, salafu ka taabolo tɛ nin ye. O tɛ kɔrɔ tɛ k'u y'i bɔ silamɛya kɔnɔ. Donc hadamaden jamakulu jamakulu bɛ diɲɛ kɔnɔ. Tuma min Sɛki Abudala Bunbaji ɲininkara, jamakulu 73 min bɛ diɲɛ kɔnɔ, u ye jamakulu dɔ ta a tɔgɔ ma, ikhwaniyaw, tebuligiw, daisiw, kawarijiw. U ye yala ninnu bɛ jamakulu 72 in de la? U bɛ a ko jamakulu jamakulu, i kɛra jamakulu sugu o sugu ye, jamakulu jamakulu tɛ kuranna kan wa sunna ala fahamu salafu salihin, i bɛ jamakulu 72 in de la. Jama jama n'a ko ale ye sunnamɔgɔ de, jama jama n'ale ko ye diinamɔgɔ de, ale ye silama de, i bɛ lajɛ de. Jamakulu saba, salafu salih, qur'an wa sunna ala fahamu salafu salihin, n'i ka aqida an'i ka taabolo n'i ka manahaju ni bato cogo an'i ka ko kɛcogo, n'o b'o o de kan, nin fɛn saba de kan, kuranna ni sunna, seyibaw ka, ayiwa, salafuw ka faamu kan, i ye salafu ye, i ye salafu ye. Mais n'a y'a sɔrɔ e ka, ayiwa, ayiwa, kuranna ani sunna ani salafu fo ka faamu, i t'o kan, i t'o kan, i tɛ salafu ye, i tɛ ahli sunna wal jama ka jama la, i bɛ jamakulu 72 in de la. N'i diya ne ye nin de dɔrɔn k'i yɛrɛ sigi karisa i b'a la wa karisa i t'a la. Ayi, Seku Sali Fawuzani Fawuzani fana ɲininkara jama ninnu na. A ko jama jama bɛ diɲɛ kɔnɔ, an b'a lajɛ lɛ min bɛ kuranna kan wa sunna ala fahamu salafu salih. E ye an dɔ ye, an y'i dɔ ye, an bɛɛ ye kelen ye. Mais ni mɔgɔ min tɛ kuranna ni sunna kan ala fahamu salafu salih, an ni tɛ foyi la. I tɛ jate salafu ye, i tɛ jate sunnamɔgɔ hakika ye. I b'i yɛrɛ kɔni danbe ka t'o ma, i yɛrɛ da b'a fɔ ko danbe ka t'o ma. Mais min diyani ye de, ko saba in de bɛ lajɛ i ka ko la. I ka ko bɛ kuranna kan, u bɛ sunna kan ala fahamu salafu salih, i ye sunnamɔgɔ, i ye salafu ye. N'i ka ko tɛ kuranna ni sunna kan ala fahamu salafu salih, jamakulu 72 min ni Ala ye kankari da k'u lahida ɲɔgɔn ye ni tasuma ye, i bɛ wulu de kɔnɔ. Yawmal kiyama don, i bɛ bidiya min kɔnɔ, n'i ka bidiya y'i labɔ silamɛya kɔnɔ, i na dumɛ jahanaba kɔnɔ. N'i ka bidiya min bɛ yen n'a m'i labɔ silamɛya kɔnɔ, tahta mashiatillah, yawmal kiyama don, i bɛ Ala ka jɛn kɔrɔ ye. N'a diyara ye, i diyara ye, yafara i ma, a na yafi ma, i na taa alijanna. N'a ma yafi ma, i na don jahanaba kɔnɔ. I ka bidiya kabayira jurumu hakɛ min b'i la, n'a janina, i na bɔ ka taa alijanna. Ah. Waalaikum salam. Jumura min bɛ na sini, inshallah, jumura min ko bɛ perepere latigɛ sini. Ah. Ka mun kɛ? Mɔgɔ dɔ nana, dunan dɔ bɛ voyage de, a nana furu, a donna ka k'a b'a fɛ ka lafiya. O lafiya kɔnɔna la, a y'i da, a sunɔgɔra, sanni seli waati cɛ, a fatura. Yala ko dɔn tɛ ka silamɛ? Bon, ko ni mɔgɔ min nana, a nana aw ma sali fana ni lasara cɛ, dunan de don, aw t'a dɔn, a dara ko a bɛ sinɔgɔ, a fatura sani lagasara ka se, aw t'a ka lahalaya b'a kɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko nin na, tant que a tigi bɔra jamana min kɔnɔ, silama jamana de don, ou bien jamana min don silamɛya ka ca komi Maliw n'a ɲɔgɔnnaw, anw b'an jigi ɲana ye ka jate silama de ye, k'a ko ka kasanke ka salila kan, o de ye lesiri. A bɛ komi Saudiya filɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ taara Saudiya, i sara, i ye musiriki, i ye kafiri ye o, olu b'i jigi de ɲaani ye tant que u t'i ka lahala dɔn. I bɛ ko ka kasanke ka salli kan, i ka ko tɔ bɛ ni Ala cɛ. Dɔnnikɛbaaw ye nin lesiri de fɔ nin na. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jamana min kɔnɔ, a bɛɛ silama de ye, ou bien jamana min don a ka silama ka ca de, ni mɔgɔ min nana aw ma, dunalama don, i t'a dɔn, a sara, e b'i jigi ɲana ye de ka jate silama ɲuman de ye, k'a ko ka kasanke ka salila ka ka ko tɔ bɛ ni Ala cɛ lagara. Dankaniya b'i bolo de ko min tɛ sali, ou bien dankaniya b'i bolo ko min ye kafiri ye, ou bien dankaniya b'i bolo ko min ye musiriki ye, i tɛ sali o kan. Ah. Bon, ko ninnu u ka ja, u ye kɔriya kɛ ko wagati sera, parce que ale ka laɲini bɛ ko su ko adabu ani mɔgɔ minnu bɛ banabagatɔw kɔrɔ, u bɛ lahala minnu ye banabagatɔw ni sugu la. Nin perepere latigɛ de kɔriyari kɛra ko wagati sera. An bɛ a jɔ yan. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ta bɛɛ ye dɛ, nka an y'an wasa don aya damadɔ min na Kuranɛ kɔnɔ. A fɔlɔ, Kuranɛ ye bɛɛ dama kɛɲɛ sayako la. Faamaw bi sa, faantanw bi sa, waritigiw bi sa, wari tɛ minnu kunna bi sa, dawulatigiw bi sa, maa tɛ mɔgɔ min dɔn bi sa, dɔnnibaaw bi sa, dɔnni tɛ min na bi sa. Bɛɛ dama ka kan a la wa sariti t'a la. N kɔrɔla, o t'a la. N ma kɔrɔ t'a la. N dɔn bɛ t'a la, n dɔn tɛ t'a la. N furakɛra, o t'a la. N ma furakɛ t'a la. Bɛɛ dama ka kan a la. Annasu fihi sawa'un, bɛɛ dama ka kan saya la. Ala y'o siga bɔ an bɛɛ la. Kuranɛ b'o sɛmɛntiya k'a fɔ foyi foyi tɛ se ka mɔgɔ bɔ nin da in donni, foyi tɛ se k'i bɔ nin da in donbaw la. Saya ye da ye, an bɛɛ bɛna don a fɛ wa bɛɛ dama ka kan a la, maa ma bɔ maa la.